ne de e ka fanta muso ye sake ne bolo ne war soro e be ta muso wara furu ni segani emne e be sigi kana ne no fe Oya mi deli ala kama e ka sabali e kana me militin damaroni ndoro ne bile yere ne fo bali ko farbi ka kala yere ne fo farbi ka kala an ka yere ne fo che oya kunte tane ne ko fe be so ama mais si ça moro ijo itabe tien yafa o te bi kunu temena me bi la oya ni selema tiere la vraiment depuis ne bintu fru ma femme bête bébé bunu fru ne ma fe go bunu tere mai bébé buru da do ne ma fe go bunu tere mai ngani mo ko jarablen te fe yo afa musa gore kuma fo sa jarabi aka ko ni femme imana agli ama no ngere de quoi Typhoon officiel ici. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Maria m'ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Avec leur fille, ils brillent comme des étoiles dans le ciel de l'avenir. Tout semblait leur Tapi Mariam, ya fa ina choko mina ni ana na ya oro ina parti pai we. Ni nyoro be mo wakilla ina ko chamango. Wallahi. Labuti makura ibe ila jumenga ibe ni fa. Ibe ni fa. Ube be jume fa, ibe ila soninga ube jume. Ibe ila nika. Ok, d'accord. Il be fait Anna coule depuis, d'accord? Il be fait amena feke. Yame. Ah, iga kononi. Oh, makura kurani. Ah, Mariam. Wallahi. Amena makura. Wallahi, kununu kacha. Regardez. Nico qui me fait au berbe dima. A berbe na dima. me jodi ne ko ni tiana me faga jilba blakana anga se ni jilba kana se ni jilba sere mel la mala jilba ga eli jilba abe bo ko bo jiltela mola de o ko yokunu jilu tabi jilbi aye me urga ayi anga nyongo ni ngata ne urga mu ne buya o urga tere o kele ni do ma changer ne ye foka fendo enfli ina fon donar dina kono ibe urga kele ni do ne ini urga mi dimsa ga nyongo fede ki ga chagana ga de ka war soro de e kere fe i urga mi jafane o urga resikle fli goron pasite sambi dili ya fama alakama mbi dili ya fama njotala ifune gisiki kana je urga mbi dili na sigile war bane ga bane ne emna to trigo ko nga sigile ne la jamna ne jera la nyini ite war ko la sa ne jera la nyini abba ayi war so eta do re nyini abara se be kla kana ne krane fe kana to fantala ni ne sigine ma ko na ko rodo do sa akadinye e ka sona ama furu nke mbi dili wallahi ni misaram bulu bana peu ali na so abe foye so de ta luanse la e wurga ni ma jate na digi mi bien follow ite do ko na ni so digi ige ki black kare ko no i fado ngi kare ko no do mi bina do ko muso ala deli to esa wurga ki nya jona sa i akri nya jona ban ni deli sa deli nya jona sa ana demsena ko ay la dum tim ni won namen jo dire ma ka fe ni jotala ni ka la deli ka la tanturi e kan ala fo ala wal non parce que muna e mo fo akera donc ne fena nani ja o mandi ala ide parce que ala ne ga tiemba ay che wala atange sona ala ga tiema e kan esiki ga ala de ma kono sisa dian ala sona ke ga tienge ne sigina ga sema abe kuna ne be ne korambe est-ce que abe kuna ke ne be na amble migi laje ibe ga jesi sugu begana ibe ko ibe yelema na fu ibe ko reke ntaro ibe feka feke kele furuso kono rumana woni kama nyongo faneni oni nyongo baneni rumana
ça. Mais ne b'i deli. Ala min sɔnna ne ka segin de ma i b'a ko ala o kama i ka to o ala o kama ne yɛrɛ tɛ bilen dɛ sinon n'a danna ne ma e tɛ sɔn ka na ne kun mais n b'i deli an ye mun kɛ ɲɔgɔn ye denmisɛnninya kɔnɔ i sabali ala kama i kana jɛ i k'a to n ta o la i y'a faamu i bɛ to alaw ma ala o lajɛ dɛ ne tɛ dɛ déjà que ne ye janfa ne seginna ka na e b'a dɔn ni ala ye lajabili kɛ ne kan pour que ne ka segin e ma wa ala y'i ka dugawu jaabi ba e b'o dɔn wa ni ne seginna ka na se ma ni nana cogo min na ni mɔlɔya ye mun bɛ n kan ni y'a fɛn i n'a fɔ n ye sanu dɔ tɔmɔ mais ne fana seginna ka nin kɛ ne la n b'i deli o alaw lajɛ ne tɛ dɛ a dɔn kɛ ala ko ko muso ka sɔn furu la n b'i deli i fana y'i sigi togo o togo ka makɔnɔ n t'o dɔn ne t'a dɔn i fana sigila ko o kun na mais n b'i deli i k'a lajɛ i ka sɔn ne ko e t'a dɔn e bɛ ka ala min tɔgɔ fɔ ala tun tɛ yan a ye ka kuma nin ala tun tɛ ayi ala tun tɛ e sɔrɔ ala kura wɛrɛ de nana o ala kelenw de bɛ yen o ala kelenw de ne segin kana ma tɔ o ala kelen de ye segin ka na donc i mɔlɔlen sera ne ma wala mɔlɔlen ne segin n b'a di ne o fɛ i k'a kɛ ala o kama ala mun b'e dan ka ne dan i ka sabali i ka sɔn ka furu la ne faga Tima n t'a fɛ bi n t'a fɛ sini a ka sa wala mama ne ma fɛn fɔ na mama i bɛ to ka du ta ka mɛlɛkɛ de wala bila e yɛrɛ tɛ ne da bilen e yɛrɛ ne yɛrɛ dabali bɛɛ banna Tima e n dɔgɔnin sabali ko ye sabali ko n dɔgɔnin ala b'a ka setigi ye ne la setigi ye ala dɔrɔn de se tɛ mɔgɔ si de nin bɛɛ ye wagati na ko de nin bɛ tɛmɛ b'i deli donc ni ko ten komi ala ye mɔgɔ d'a ma mɔgɔ kɛ kelen a bɛ fɛ a fɔ ala ye mɔgɔ d'a ma mɔgɔ kɛ kelen komi i nana ko ne ka yafa ma ala kama kira kama ne yafari ma e yafara Wurikiya ne yafara Wurikiya yafara ne ye ne janfa ne tɛ se k'e janfa parce que ne ye sigi kɔnɔ k'a daminɛ an ka denmisɛn la ka sisan ma cɛ caman ba de bɔra nɔfɛ furu la ne ma sɔn na ne ko n bɛ sigi kɔnɔ parce que ne ye layiru de kɛ denmisɛn la yanni bi ka se ko tɛ layiru bɔrɔtɔ ne ye sigi kɔnɔ n ma furu n sigilen bɛ k'i kɔnɔ ni ko ten ne sɔnna sɔnna ala ni ce o kɛ ɲɛnamɔgɔya i fana k'i sigi kana jɛ i b'i deli i k'i sigi kana jɛ i ka yafa n ma ni fɛn fɛn k'i la i ka yafa n ma a ka di n ye i ka to n t'a la n b'i deli i y'a faamu o diyara n ye kojugu n bɛna jeliba bila ka ne fɛ yen a bɛ diya n ye ni yɔrɔ ye ne tɛna faama ye ma bilen Wurikiya yafara Wurikiya yafara mɔgɔ tɛ kɛ kelen ne yafara i ye ala ni ala min bɛ kɛ ne la nka ne dusukun b'i fɛ o de y'a to ne ma sɔn ka furu cɛ wɛrɛ ma ne ye sigi kɔnɔ parce que kanu ye fɛn min faga o ma dufa ne b'i fɛ denmisɛnya la cogo min bi ta ka jugu n'o ye alhamdulilayi wa ne fana ta a kura yɛrɛ ye i n'a fɔ n ma deli ka kanu kɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ se fɛ la jinɛtigɛ fɛn bɛɛ bɛ se fɛ lagare an fini ninnu fana o fana y'a la jumɛn k'i gɛn yɛrɛ yan ka tila ka ne bugɔ a tigɛ da ka so bɛ ma ne fari bɛ tigɛ Tima a bila sɔnna k'a tigɛ da e kan ka ne bugɔ k'an ma bɛɛ ta bɛɛ ka ne fa neni ka ne ba neni Tima walasi k'a ka bila y'o kɛ ne Bintu la an ka kabila an ka kabila bɛ da wa ne tora la wala ni ma ko na Tima e ka sabali ne ma ko bɔ cɛla bɛ ban mɔgɔ la mais faso tɛ ban i la ne den de ye ka suko ka dugu jɛ ni Ablo y'a ba ye Tima la ne Bintu tɛ se ka ban i la fo ka mun kɛ ni bɛɛ bɛ furu kɔnɔna la n dɔgɔnin mais ni Ala sɔnna a nɔgɔya bɛ kɛ Ala ye an k'a di Ala ma ayi wala mama ne ma ta ko bɔ na bi kɛ mama e k'i bɔ la Tima furu de don mama ne ka mun f'i ye Tima a y'i bugɔ o bɛɛ bɛ furu kɔnɔna la a jo t'a la mais furu de don Tima e ka sabali hali sabali ne tɛ bugɔ fa neni k'a fa neni ka kabila bɛ neni ne bɛ fɛn ɲɛna ni Ablo y'a ba i la Tima an tɛ se ka ba i la i fa ni ba bɛ yan nɔ an tɛ ba i la cɛla bɛ ban mɔgɔ la mais faso tɛ ba i la n'an ka taa i da de an ka di Ala ma kɔfɛ i bɛ tila ka to ka dugu wuli wala i bɛ to ka dugu wuli dɛ mama wallahi Wurikiya da kɛra wallahi san yɛrɛ nalen filɛ nin kan diɲɛ mɔgɔ fila kelen bɛ ɲɔgɔn ye Wurikiya nin diyara n ye wallahi n jira yɔrɔ ye diyara n ye kojugu awɔ ne ye namorogana janfa ni fɛn na i filɛ ka fɔ tuguni
ni sigine ki da yoro ni wallahi na yi da ko ma ne ti ya ni ko ti wallahi ti da segunin da mara ma ta rama chenra la ni re so ajara ko dubi be na ma mala so meta ni ti ba ci da fa jaran ko dubi yoro yoro baci ko tane kana jesa we nyana fin bari ne lere gala ne tare do ne ta dine tare tu yoro ni mena yoro ni la tel men segana no ko de fa ko ni ne bon do ta ko de ta ko do do jabira o be ngas bo jabira ko ala diri mi ngeni ko la wala tan lo bu na sigi sigi ba do ja aje tu sanda le na ya ala no yoro jala lai me ta me jilba cikin ala sama mu jaran ko tu jaran gri ti yana dem sina ko chamana rama iman jam wati ya sura ngere ga se ku ka di ti bomi okay una gane ko be ngai buna be bonga toro na fulo be fora binare me ni ye ti sona na be sura sa be be fe ko fe tangi no ko ni soni la ga ba e ba do sa de ba ga dem sa ko ati ba do ni gere ke kai sa ye fen chama fo akera me ali ni tena sibina ga anga te ko na la amna war so roza ache legal la gare